Ambe aketo nyini bilibili ke lajobaga ni lamɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ sabula gɛlɛya mangani tun donna an ka nɛgɛw tagabolo la nga labɛnw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sisan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i bisimila ko kura an bɛna don renouveau matin kibaruyaw olu kɔnɔna la o la bi alamisa marisi kalo tile 31 renouveau matin an ka laseliw bɛna boli minnu kan an ka bakurubaw olu filɛ ɲɛfɔli bɛna kɛ aw ye bi kumasen min kan jɛmukan in kun cɛtɔ la a bɛ fɔ o de ma ko interpellation parlementaire Isa Kabasiri bɛ ɲinini caman kɛ o kan a bɛna walawalali kɛ an ye bi nin kumasen kɔrɔ ye mun ye a bɛ tali kɛ fɛn minnu na ani a sugantira kun min kama ka se ka ɲɛfɔli kɛ fɛn bɛ tali kɛ marisi kalo la yanni ale ka se ka datugu an kɔni bɛna yelenba jɔ bɛɛ fanga walima jɛmu fanga ale kan ni o ye démocratie ye o min yɛrɛ ye san 31 sɔrɔ an fɛ yan nɔ jamana in kɔnɔna la o la sɔgɔmada in na aw ni nun togo bɛna kuma o kan bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman ka o sɔrɔ fɛn bɛ tali kɛ mandat de dépôt la mandat de dépôt ko kɔni o min bɛ yamaruya di procureur ma ka se ka citoyen kɔni minɛ ka a bila kogoba 4 ani ɲɔgɔn cɛ yanni a tigilamɔgɔ ka kiiri don o cɛ o la an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la a kɔni ma faamuya kosɛbɛ an ni Maliki Konate bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka hakilina di an ma bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ mandat de dépôt ko ale kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la kibaruya kologirin caman de bɛ yan nɔ k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna bonya ani karama kɔnɔna la sɔni o laseliw bɛ nana kɛ Amadu El Konare fɛ Sori Ibrahim Diallo ale bɛ bisimila taa ni ka segin kibaruyaw bɛ ale bolo Hawa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni bɛ ale bolo fɛn bɛ tali kɛ bi Dr Sisoko bɛ na ɲɛfɔli min kɛ Hawa Daɲogo ka yamaruya kɔnɔna la o de bɛ tali kɛ dépigmentation kɔlɔlɔw bɛ se ka kɛ fɛn minnu ye docteur bɛ na a da don la sabula don tɛmɛnlenw na a bɔra ka laseliw kɛ dépigmentation ye fɛn minnu ye dalen b'a la k'a fɔ a hakili bɔ o la a kɔlɔlɔw ye fɛn minnu ye a bɛ na a da don la Alexis Kalameri bɛ bisimila Alexis ko ko ale ma sɔn kunnafonidi gafew ɲɛfura fɔlɔ laseliw ka se ka marisi kalo kuncɛ o gafew bɛ an bolokɔrɔ bi o ɲɛfura fɔlɔw ye kibaruya minnu lase o fɛnɛ laseliko ɲuman min na kɛ jɛmukan in kɔnɔna la ka fara anw ka don fɔli duman ale kan o yɔrɔ la an bɛ kanubaga jamakulu bɛɛ lajɛlen fo ko kura ko bɛɛ k'i bisimila an bɛ kibaruyaw dayɛlɛ sisan ni wagati bolo dacogo ye Sangolo ale bɛna jɛya Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka tawudenikaw fɛ yen nɔ nɔgɔw bɛna da kaba la tilemafɛ fiɲɛ bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka a fiɲɛ bɛna ci cogoya minnu na o ye ninnu ye Kayi Ɲoro ani tawudeni olu ka fiɲɛ kɔni o na bɔ Worodugu fɛ fɛn bɛ tali kɛ Bugunikaw la ka fara Sikaso kan ani Kulikoro Kɛɲɛka yan fan fo ka taa se Kita ma olu ka fiɲɛ kɔni na bɔ Kɛɲɛka fɛ Mali fantɔw fɛ tilemafɛ fiɲɛ bɛna ci mɛ a bɛ bɔ kɔrɔn fɛ bi gɔngɔnbulu bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don yɔrɔ janfilɛli la i n'a fɔ ladala ko la an ka Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yɔrɔ janfilɛli min ko don min bɛ daminɛ kilomɛtiri 4 ka taga bila 8 bɔɲɔnko la o la tilegan in na funteni boloda cogo olu ye ninnu ye Kayikaw ka fara Kulikoro kan bi olu ka funteni hakɛya a bɛ yɛlɛn ka t'i jɔ degere 42 la Sikasokaw olu ta bɛ kɛ 41 ye Segu 42 Mopti olu fɛnɛ ta bɛ kɛ degere 42 ye Tombouctou ni Gao olu ta bɛ jɔ degere 40 na Kidal Menaka olu ta bɛ kɛ 40 ye Tawudeni degere 33 fɛn bɛ tali kɛ Bugunikaw la bi olu ka funteni hakɛya bɛ jɔ degere 42 la Kucala 41 fɛn bɛ tali kɛ Kitakaw la ka fara Ɲoro kan ani Nara ka taa se Douanzan ma ani San ni marabolo kofɔlen bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na tilegan in na olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ degere 42 ye fɛn bɛ tali kɛ Banyangarakaw la olu ta bɛ jɔ 41 na Joyila ani Gourmara Rousse olu ta bɛ kɛ degere 42 ye Bamako district kɔnɔna la sankolo jɛyalen bɛ na to tilemafɛ fiɲɛ bɛ na ci a fiɲɛ fanga kɔni tɛna na bonya kosɛbɛ bi yɔrɔ janfilɛli min ni gɛlɛya mangani bɛ don a la ka sababuya kɛ gɔngɔn ci ye o yɔrɔ janfilɛli bɛ daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila 8 bɔɲɔnko la funteni hakɛya bi o bɛ jɔ degere 41 na Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 30 ye wa tile bɛna bi nɛgɛ kanɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 42 ye wagati bolo dacogo ye nin ye alamisa sɔgɔma ka di maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma renouveau matin ale kɔnɔna la don kibaru ale dayɛlɛ wagati sera aw ye fɛn bɛ tali kɛ Amadu El Konare la a ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira
tuma min na sanga ye 31 sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ. Amadou Lassana Konare nga foli biye. Ni ka foli la minɛ bonya ani karama kɔnɔna la ka duwawu kelen k'i ye bi Ala kana maa sigi jugu sago ye. Amina ya Rabbi. Ala k'o duwawu minɛ. Amina. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ na. Baasi t'i la? Ni Ala fo k'a barika da. Siga t'a la. Fɛn bɛ tali kɛ kanubagaw la. Ne fɛnɛ bɛ Ala tanu alhamdulillah. An bɛ hakɛto ɲini kɛ u fɛ sabula kunu bɛɛ lajɛlen y'i ka ci bila k'i sigi k'an kɔnɔ u ma se k'an lasɔrɔ ka kɛɲɛ ni gɛlɛya mankanni kun donna an yɛrɛ ka kow tagabolow la donc an b'o hakɛto ɲini kɛ an lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɛ. O tɛ ban yɔrɔ sa ko kɔni ma gan cogo o cogo don dɔ kɔ a bɛ bɔ to la n'a la kɔni o bɛ kɛ. O fɛnɛ t'a ko la basi nka ni maaw y'u sigi k'an kɔnɔ taama mɛn ne sisi ma bɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ. An yɛrɛ fana bɛ sigi don jɛman ka maaw kɔnɔ koyi. Amadu bɛ sira di ma. Tabarakala aw ni sɔgɔma aw ni ce salamu alaikum bisi aw y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na RNFO ka dɔn kibaru kɛnɛ kan na an tɛ taa yɔrɔ jan bakurubaw bɛ tali kɛ Mali ka lakanako tɔ bɛna kɛ Bili Haki ye min ye Asimi Goita ale ka danganayan kɔnɔna la Colonel Sadio Kamara tun taara irisita min na tile 2 in na ni ani Kulukorokaw ka marabolo ɲɛma Colonel Lamini Kapori Sanogo ka fara min ye i ka dɔn u ka jɛrɛba min kan jalatigi ɲɛmaw na olu kɔni jaabi bɔra ka ban kunungo kɛlɛkɛ pankuru lakika minnu yɛrɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ fanga ka bon ka tɛmɛ ni minnu nana o don n'an kɔrɔ o kuma o belebele 2 nana marifa mugu ni kisɛ bɛ bɔ a fa bɛɛ lajɛlen fɛ wa su fɛ a bɛ se ka kɛlɛ kɛ hali sa natɔ kɔrɔ a bɛ mugujugu fili a sago la ka fara minɛ caman wɛrɛw kan minnu kɔni sɔrɔla surɔ an bɛna a ja yira aw la ni ka Sadio Kamara ka dandegaw lamɛn a kan sisan dani nɔ an ka don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la Sumeli Bube Mayiga ka denbaya ye i k'a dɔn an bara Bacili wele bɔgɔ jɛnnen kan u ka fɔla ko bana sɛbɛn min dilara dɔgɔtɔrɔw fɛ Sumeli Bube Mayiga ka kɛnɛya ko la ko ale kɔni ye o kɔni folo bɛɛ da la an bɛna kuma o fana ka bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan na ninnu ye an sinsin berew ye sisan dani nɔ kibaruya misɛnnin caman bɛ ninnu cɛ ma waati janfale hali ni y'a sɔrɔ paraw tun bɛ nɛgɛw la fɔlɔ o kuma a y'aw bisimila. Sagan 33 o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan Kati kan kɔnɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔdasi jalatigi minnu bɛ ani a lakanaba tigilama bɛɛ lajɛlen waati kelen bɛ i k'a dɔn kan muso kuntigi i k'a dɔn Madame Keita ma n'u k'a ma ko Fatumata n'u k'a ma ale ka jateminɛna na bi a y'aw bisimila an ka sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan na an y'a fɔ ten tɔ min bɛ tali kɛ Mali bɛ dɛgɛ min kɔnɔna la lakanabaliya kɔlɔlɔ don kabi waati min na Amadu Tumani Ture bɛ fanga na min ye minɛn tɛ Mali bolo an ka cɛdenw marifa t'u bolo u bɛ boli o kumaw daminɛna fɔ kana se IBK tile la ale y'a ka budget fagama bɛɛ lajɛlen fɔ k'o bɛ don lakanako la hali ni y'a sɔrɔ a nafolo fagama bɛɛ taara janjanka wɛrɛ la taama mɔ sisi ma bɔ minɛ hakika yɛrɛ maliden mago bɛ min na o ma se ka sɔrɔ nka furancɛ faga in kɔni kɔnɔna la i k'a dɔn wa i bɛ transition fɛ o i t'a fɛ o Asimi ka si fanga la a kana si fanga la o ka di ye o man di ye o min bɛ tali kɛ minɛ lakika b'a la ka san ka don jamana kɔnɔ i n'a fɔ an yɛrɛ bɛ k'a seereya cogoya min na minɛ caman nalen kɔ minnu yirala ani minnu yɛrɛ ma yira k'a sababu kɛ lakanako ale yɛrɛ gindow ye kunungo kokura min ye minisiri Sadio Kamara ka fara minisiri Ismail Wage ani jɛ caman wɛrɛ ka fara min ye kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ ka olu kɔni bisimilara min ye Mali pankurutigi kɛnɛ kan yɔrɔ min na u tun taara camion min ye k'a dɔn awa pankuru belebele dɔ kun bɛ min kɔnɔna tun sɔnsɔnnen don kɛlɛkɛminɛnw na hélicoptère lakika 2 minnu ɲɔgɔn ma deli ka jigin Mali yɛrɛ dugukolo sanfɛ kabi Mali kɛra Mali ye olu kɔni cunna kunungo ka fara min ye subahana mansin dɔ bɛ an ko min ma radar n'o bɛ kɛ sababu ye ka kibaruya bɛɛ lajɛlen jaso kɛlɛ yɛrɛ nasira tigɛ ni lakanako nasira la su fara tile kan o ka se minɛ caman ma minnu yɛrɛ bɛ u ma sɔn olu tɔgɔ ka fɔ maaw ye nka an yɛrɛ ɲɛ dara olu kan minnu ye gindow ye minnu bɛna lakana tɔ kɛ Bili Haki ye ninnu bɛ tali kɛ jaabi la Sadio Kamara ale ni k'a dɔn a jɛɲɔgɔn minnu tun taara irisi tile 2 in na nin baara ninnu sɛbɛnko bɛɛ lajɛlen tun taara ɲɛnabɔ min bɛ tali kɛ a ko kan na an ye ja dɔw sɔrɔ min ye k'a dɔn an cakɛɲɔgɔn ORTM kunnafonidiw ka bɔlɔlɔ sira fɛ an k'o lajɛ. Ce mercredi 30 mars 2022, le ministre de la Défense, colonel Sadio Kamara, tout heureux réceptionne 2 hélicoptères de combat et des radars de dernière génération.
Aujourd'hui, les équipements que nous recevons rentrent dans le cadre de la montée en puissance des FAMA. Les FAMA continueront à se renforcer en matériel, en personnel et en formation, toujours au service du peuple malien. Ainsi se précise et se renforce davantage la montée en puissance des forces armées maliennes. Et pour les autorités de la transition, la question de la défense de la patrie n'a pas de prix. Et le ministre en charge de la défense ne va pas avec le dos de la cuillère. Aucune pression exogène ne nous fera douter de la justesse de notre combat. Aucune manipulation médiatique n'entamera notre morale. Nous ne connaîtrons pas de repos tant que nos braves populations ne retrouveront pas une vie meilleure. Tabarkala colonel Sadio Kamara aka kuma nunu kɔnɔna la y'a yira k'a fɔ maa si ka bagabagali ni maa si ka kunnafonidilaw su ka bila olu la ni maa si ka k'a dɔn k'a fɔ ka ko k'a kɔni fɔ k'o tɛna olu bɔ u ja kan jateminɛna maa min bɛ Sadio Kamara dɔn nin kɔni ye k'a dɔn a ka kuma ye ni Sadio ye nin fɔ minnu ye a dɔnbagaw ye olu b'a dɔn hakilina min bɛ Sadio la an bɛ donni min na i ko bi dakurunya kelen k'a jira aw la k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka farancɛrɔfaga maa ɲɛmaaw la finitigilakaw kɔni kalekan fɔlɔ ye fɛn min ye bi o ye munɛ min donna Mali armée la an ka cɛdenw tɛ la ka bolili minnu kɛ kabi lawale la ani faali kule minnu dara an ka cɛdenw kan o bɛ se ka dabila cogoya min na pewu Sadio Kamara ka fara min ye diɲɛma kɛlen don ka gere min bɔ ka ɲɛsin an ma finitigilakaw kɔni b'a la ka jaabili kɛ a kow la dɔɔni dɔɔni k'a jira k'a fɔ nin bagabagaliw tɛna se k'an bɔ an ja kan tuguni ja ninnu na min ye pankuru jigi kɛnɛ kan an ye ja dɔw sɔrɔ min ye hali bi an ka kibaruya ɲinina dɔw ka wulikajɔw kɔnɔna la o dɔ ye Ibu Si ye an k'o ja lajɛ. Foli kɛ fɔlɔ ka tasibila kɛ ka taga mɔgɔ fɛn fɛn min tora Maliko la o foli n'o tasibila n b'o kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilaka fɛn fɛn bɛ kɛlɛyɔrɔ la nin wagati ka tila ka o foli kelen se somɔgɔw ma. Bɛɛ lajɛlen b'a kalama a bɛ kalo damadamani bɔ armée malienne ye wulikajɔ dɔ daminɛ walasa ka dankari juguw la. An bɛ don min na komi bi caman kɛra hali n'o y'a sɔrɔ fanga kelen-kelen bɛ juguw la u bɛ to ka attaquer population civile la marifa tɛ mɔgɔ minnu bolo ani ka to ka jan da an ka mɔgɔw ye. Armée malienne ka montée en puissance bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don dɔ bɛ ka fara minɛnw kan. An bɛ continuer fana ka dɔ fara minɛnw kan. Mɔgɔ si ka pression tɛ na an na yilan nin kɛlɛ in na. An dalen don a la an bɛ ka kɛlɛ min kɛ c'est une cause juste. An filɛ ka minɛn minnu réceptionner sisan a bɛ na dɔ fara an ka armée ka minɛnw kan. Nin minɛn in an y'a sɔrɔ ani Rusiw ka tɛgɛdiɲɔgɔnya sababu la. Don tɛmɛnenw na an y'a fɔ nin media kelen ninnu ye
on reçu ka coopération on c'est sincère mo mo be se ka jigi daw ka kemantelin ka mo ko jigi wa wakati mina gɛlɛya b'an kan nin dɔw b'a ɲini ka an to an kelen na o wakati kelen olu b'a la seko n'u damayira la ka minɛnw d'a ma ka tila ka mɔgɔw d'a ma minnu b'an forme o minɛn ninnu utilisation na donc an bɛ don min na komi bi an bɛ foli bila ka taa maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma olu minnu sɔnna ka gɛlɛya to jamana kan ka armée kɛ u ka priorité an b'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye k'an bɛ don min na komi bi an bɛ se k'an waso n'an ka armée ka d'a kan an bɛ se k'an ka kɛlɛ kɛ k'a sɔrɔ an ma sigi jamana si la k'a sɔrɔ an ma sigi mɔgɔ si la. ne ye laɲini ye Mali yɛrɛ ka se ka a yɛrɛ ka kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ maa si mana i k'a dɔn i sago ani dungɔ kɛ an na. Sadio Kamara Mali minisiri min ɲɛsinnen don lakana ani kɛlɛkɛ cɛkɔrɔbaw ka kisa ma ale ka ɲɛfɔliw tun bɛ tali kɛ nin na dakurunya kelen ka aw ladɔnniya k'a fɔ minɛn minnu nana a miliyari hakɛ a dagosi ka bon nka bɛɛ lajɛrɛlen kɔni bɛ ka kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ani k'a dɔn tigɛ di ɲɔgɔn kɔnɔ Mali ale ni Russie i ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ i n'a fɔ minisiri yɛrɛ y'a sɛmɛntiya cogo min na nin ko ninnu kɔni b'a la ka Faransi tɔnsi wuli kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ olu ye san 10 ani kɔ min kɛ kɛnɛ min kan a se n'a dalu bɛɛ lajɛrɛlen b'u ye ka minɛ hakika ta k'a di Mali ma nka jatew ni wuliniw ni ɲininiw kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ o minɛnw dili Mali ka sa yɛrɛ kɔrɔ k'a ka lakanako kɛ bil haki ye o ti Faransi ka sɔrɔ dɔw sabati di laɲiniw sabati a ma sɔrɔla k'a fɔ olu bɛ waati minnu ni baara minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ u ka tasɔrɔ belebeleba de bɛ a kɔnɔ k'a to nin cogo in kɔni na min bɛ tali kɛ jamana finitigi ɲɛmaw ni faransikaw ka ɲɔgɔn bɛɛ ni hakilinaw kɛ kelen ni a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ nka Mali ka hɛrɛ bɛ min na o ye maliden ka sɔrɔsi yɛrɛ ka se ka Mali lakana ka sɔrɔ min y'an ma taa an yɛrɛ kunkolo di a cibaga a si ma tuguni saga 47 waasa ka bɔ kibaruya tako fɔlɔ kɔnɔ Sumeli Bube Mayiga ala ma hinɛ n'a la ale ka denbaya ye Amara Bacili wele bɔgɔ jɛnne k'a ma sɔrɔla k'a fɔ u kɛlen don ka Jaki bolokɔni misin o ye Sumeli Bube Mayiga ka bana sɛbɛn mun bɛ ni dɔgɔtɔrɔw lamɔriyalen don o la ko ka o bila bɛɛ da la min ye Amara Bacili hakilina jiginna maa dɔ bi min ye minisiri ɲɛma Sogɛli Kokala Mayiga dɛmɛmaaba ye dɔ bɔlɔlɔ siraw ani M5 ko wuli ka jɔ u bɛ olu dɔw sɛmɛntiya Yusuf Kulubali ale b'a ɲɛfɔ an ye. Premier ministre kɔrɔ Sumeli Bube Mayiga ale ka denbaya kɔni damakasi sɛbɛn don communicatif tribunal la ka taa Amara Bacili juguya la n'ale yɛrɛ ye mɔgɔ ye min ka surun gouvernement ɲɛma la k'a sababuya kɛ k'a ye dankari kɛ secret médical ale ni a ka données personnelles la ni banbatɔ Sumeli Bube Mayiga ka bilan médical bilali ye bɔlɔlɔw sanfɛ Mayigalakaw ka denbaya bolo nin cɛ kofɔlen n'o ye Amara Bacili ye ale de fɔlɔ ye ni kunnafoniya ninnu bila bɔlɔlɔw sanfɛ nin damakasi sɛbɛn yɛrɛ min donnen filɛ Mayigalakaw fɛ o kɔni kɛra tile 10 Sumeli Bube ale fatulen kɔfɛ ka hakilijigin kɛ fɛnɛ k'a fɔ ko nin waleya min filɛ ni jalaki talen don ka ɲɛsin Amara Bacili ma a ko kɔnɔna la Mali sariyaw kɔni kɛlen don k'a kun premier ministre kɔrɔ Sumeli Bube Mayiga ale yɛrɛ fatura ntɛnɛn marisi kalo tile 21 k'a si to san 67 na kɛnɛyaso dɔ la n'a yɛrɛ tun bɛ sariya ka hukumu kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ a ka somɔgɔw ye lasɔmini caman kɛ a ka kɛnɛyako kun kan. Saga 45 bɛ nɛgɛ 7 kan kibaruya tako fɔlɔ bi sonsoro yan fɔlɔ Fanta tun b'o ta k'a dɔn kibaruya ka ca bɔrɔ kɔnɔ nka waati ninnu nacogo la an bɛ an sago ye ko n dɔrɔnin b'a pan koko ni ɲɔgɔn cɛ. Siga t'a la kibaruya ka ca bi kosɛbɛ nka an bɛ taga n'a ye dɔɔni bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali sɔrɔ wa bɛɛ lajɛlen ka se ka i niyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔna la nin sanga kofɔli in na an bɛ taga an ka sirabaw sanfɛ bi alamisa donya in na yalima taa ni ka segin bɛ hukumu jumɛn kɔnɔna la Sori Ibrahim Diallo ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye.